cɛya ko bana dɔ b'adamadenw sɛgɛn jabi lili bɛ se k'o furakɛ ni mɔgɔ min toro bɛ n kana ko infection bɛ n'a bɛ nin bɛ n'a bɛ cɛya bɛ pɔsɔn bɔrɛ kan n tɛ ɲɛ sɔrɔ n yɛrɛ ma jabi lili cɛman ɲini a don daga kɔnɔ an tɛ mɔgɔ dɔ bɛ a ye hakɛ to n'o fɔra ko bɛ taa ɲɛgɛn na a ye hakɛ to i b'a jeli bɛ na mugu k'a ta k'a bɔ yɛrɛ k'a pewu jabi lili cɛman de ɲini a kɛ daga kɔnɔ i b'a ko kosɛbɛ ka kɛ daga kɔnɔ k'a tobi n'a mɔna a min tɛ fɛn ɲɛ kelen sɔgɔma tɛ fɛn ɲɛ kelen wula fɛ o kɛra kɔnɔbana min ala b'o ta ka bɔ o kɛra cɛya kunna ala b'o bɔ cɛya ko min na nɔ n ka wari don a la n b'a san fan bɛɛ n tɛ ɲɛ sɔrɔ la ma i bɛ yɔrɔ n'i ye nin lamɛn i bɛ taa nin ta i bɛ nin kɛ n'i ye nin kɛ i bɛ na fɛn dɔ y'a la i bɛ jabi a lili cɛman ni ka don daga kɔnɔ ka jɛ k'a to n'a mɔna to fɛn ɲɛ kelen sɔgɔma to ɲɛ kelen wula fɛ n'i ye nin min o cɛya ko kɔnɔbana o bɛ ta ka bɔ kan pewu i bɛ lafiya i bɛ fɛn dɔ sɔrɔ i bɛ k'i yɛrɛ tɛ i t'a faamuya mɔgɔ mɛ min mako bɛ a dawula la i bɛ jabi kuru 7 de ɲini k'a la daga kɔnɔ ka parifɛn min ka di i yɛrɛ ye k'o k'a kan ka ji kɛ ka tobi i bɛ to ka lɔfin sanfɛ ka nin ko surunfila tɛrɛwula bɛ dawula d'i ma o dɔrɔn bɛ tɛ dɛ n'o kɛra i b'a ye siri min bɛ kɛ cɛnni min bɛ kɛ ala b'o ta k'o bɔ yen n m'a fɔ usa mayiri ti dɛ n'i y'a kɛ i bɛ fɛn dɔ yala i t'a faamuya mɔgɔ inshallah o jaabi o ka fara ni e mun kabako bɛ jaabi la sanjiji ɲini a ɲami jabi mugu la muso yɛrɛ misalo sɔgɔma n'i wulila a layɛ senna a layɛ bolo la n'i bɛ to k'a la furu kɔrɔ a la bɛ furu nɔgɔya sanji bɔda ma lɔn cogoya min na bi la ala bɛ furu dɔ la nɛ i ma i bɛ lafiya min kɔnɔ k'i sutura min kɔnɔ i t'a faamuya